aw ni yanguma denwolomuso ka ukun kɔnɔna na n'an b'a fɔ ko fête des mères an bɛna onga an bɛna farci kɛ ni onga de ye bi an mago bɛ se sɛbu dɔɔni ma ani logo kun kelen i b'i jija ka logo ka kɛ logo mɔnen onga kɔni ale crevette o ka di ne ni manɔ ye kosɛbɛ awɔ kɛ ne ni manɔ n'aw ka bugutigi de bɛ baara la hali sisan an b'an ka logo tigɛ sisan ka n'a kɛ an ka sɛbu kɛrɛ la an bɛ layi persil poivron o sugo ɲuman dɔɔni an b'o kɛ a kɛrɛ la an bɛ sɔrɔ ka n'a bɛɛ si mixeur kɔnɔna na yanni an ka si an b'an ka onga crevette dɔɔni funfun a la o tɛmɛnen an bɛ sɔrɔ ka na burumugu kɛ a la i bɛ burumugu ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma sabula n'i ka logo ka magan kosɛbɛ i b'a caya dɔɔni ka tɛmɛ ne ta in kan ni burumugu t'i bolo i bɛ se ka farinin mugu dɔɔni k'a la o la a tɛ kɛ i n'a fɔ ivoirien ka tilakolo ne ni manɔ video duman fana bɛ sira la ka na n'ala ka jɛ ye an bɛna yira ni dabɔ sa kuyɛri o sumayara ne ɲɛkɔrɔ an ye bamananw ye an y'an tɛgɛ feere a la an kɛtɔ tɛ nin k'a yira ni dabɔ sa an b'a kɛ kun ye kun min bɛ bɛn an yɛrɛ sago ma a yirantɔ tɛ nin ye an fɛ i bɛ tasuma i t'a caya i t'a dɔgɔya kɔrɔ sabula an b'a fɛ a kɔnɔna ka mɔ ne ni manɔ nin de jara denmisɛnw da ni fasugu ninnu de bɛ wuladafɛ kɔngɔni a bɛ sin k'a fa yɔrɔnin kelen ten nɔ ka bɔ i la sɔsini walima mayonnaise n'o b'i bolo i da ye k'o k'a kɛrɛ la aw bisimila